To bismillah, to bismillah, to bismillah. Yiriba. Yiri korobai. Yiriba. Ima ko bila ka kɛ. Yiri min ka suru sanfɛ k'a sɔrɔ a tɔ bi duguma. Yiriba. I mɛnna ka kow kɛ. N kamana mana guwan fɛn o fɛn na ni seri ma awɔ o kelen don a bɛ ɲɛnabɔ. N nana bi. N mana dɔ wɛrɛ la ni karabali kɔ. Sabula n jigila maa dɔ de sera n ma k'a bi muso fɛ muso min k'a t'ale fɛ. Ne ko ayi o tɛ se ka kɛ. N'a malola ne de malola ne malola Yiriba i bi malo. O de ye nakun ye. I ka muso k'a tile karaba ne k'a su karaba k'a wula karaba k'a sɔgɔmada karaba awɔ n'a bi fiɲɛ sama n'a nun wo fila ye ne k'a bila i k'a karaba. Awɔ. Sabula ne kamana gɔnna fɛn o fɛn na i y'a ɲɛnabɔ. Wa n tɛ taa n'i ka segin k'a kuma kan koyi. N b'a fɛ sanni n ka bɔ yen n k'a sɔrɔ i y'a karaba. N ko Moriw jigi ye Ala tɔgɔ ye kɛ. Nka ne Soma Marsal jigi ye Yiriba ye o. N'i y'a min dugu bɛɛ k'a fɔ ko Soma Marsal musow k'a fɔ denmisɛnninw k'a fɔ jɔn don. Ne b'a dɔn ko e nɔ don kɛ. Wa e b'a dɔn k'a fɔ ko e bɛ yan ne de kama. Taa ni ka segin taa ni ɲɔgɔn kɛ dɛ. I bɛ nin ɲɛnabɔ sisan de po. Wa n t'i deli koyi. Deli tɛ i b'a kɛ de. Yiriba. Bɛɛ jigi ye ɲɔgɔn ye koyi. Ni jigi ye ko e jigi yɛrɛ tɛ ne ye. Ni n bɔra i jigiya kɔrɔ don o don. Silamɛ dɔw bɛ n'i tigɛ ka bɔ yan. Wa ne de b'i jigi kɔrɔ koyi. Wa n tɛ taa ka na tuguni dɛ. N taatɔ filɛ sisan ni n ka se so a k'a sɔrɔ a ɲɛnabɔra. Hatu. Yiriba n bɛ sira ɲini i fɛ. N tɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ fɔ n kɔ sabula n b'a dɔn i ni hɛrɛ bɛ yan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Akira cogo di kiribidi? Mo juga nono. Almami. Susuri. Almami. Mana basi la. Ya famu. Soma Marcel bɛ ka min ka dugu la Almami. A tɛ bɛn bi, a tɛ bɛn sini. O jumɛn? A tɛ dɔrɔ la dugu in na bolisɔn kɔ. Bolisɔn ani maa ɲini ani mɔgɔ faga. Fɛn min bɛ Ala tɛrɛma ko a bɛ k'olu de ka dugu kɔnɔ. Alimami putu de bɛ dugu la. O bɛ bɛn wa silamɛya la, a bɛ bɛn wa? Kiribidi. Diinɛ la, silamɛya la tɛ bɛn. Nka n b'o f'i ye bi, ni alimamiba de ko ten. Dugu in kɔnɔ bɛɛ bɛ n dɔn, wa bɛɛ ka bonya bɛ n kan. I bɛ taa dugu denmisɛnninw dalajɛ ka fara i yɛrɛ kan yanni heure kelen ɲɔgɔnna cɛ. N bɛ wuli ka se a ma sisan ka taa fɔ a ye. N'a ma sɔn ka fɔta ma a bɛ taa yiri di a tɛ si bi i kɔrɔ fɔ mɛ yan. N y'a faamu sisan. Taa sisan. Y'o fɔ mɔgɔ ye, o n'a fɔra e ye sisan. Taa dugu denmisɛnnin bɛɛ labɔ o tɛ ɲa yan. N'a fɔra ne alimamiba bɛ dugu kɔnɔ bɛɛ ka danaya bɛ ne kan ko soma dɔ de bɛ yen ko bɛ ka dugu yiriba dugu jigi yiri ko k'o kɛ bolisɔyɔrɔ ni jɔsiyɔrɔ ye a tɛ bɛn da fila t'a la kaliyan ka ne balo olu tɛ dugu in kɔnɔ. Ala t'an bɛ to de fɔ a ye sisan ka Ala ka baara Ala ka kɛlɛ bɛ to de kɛ sisan. Ala ka kɛlɛ bɛ to fɔ a ye sisan. Assalamualaikum. Ne ko mɔgɔ tɛ la mɛ yan. Alimamu. Naam.
n ti salamu alaikum lamɛnɛ sabula o ye silamɛw ka foli kɛcogoya ye ani wula haba Soma Marshal ne mago b'i la yan sisan baasi tɛ alimamu ne filɛ Soma Marshal ne n'i ye nakun ye ka da kan i ka ko kɛta dugu kɔnɔ a tɛ bɛn ma n'o ye ka an ka dugu yiri k'o kɛ bolisɔyɔrɔ ni josɔnyɔrɔ ye n'a fɔra ko ne ɲɔgɔn na moriba dugu in kɔnɔ alimamiba dugu in kɔnɔ ko soma dɔ bɛ ne kɛrɛfɛ k'a bɛ ka an ka yiriju k'o kɛ bolisɔyɔrɔ ni josɔnyɔrɔ ye a tɛ bɛn ma sini bɛɛ n bɛ n ka denmisɛnninw bila ka na yiriju in tigɛ alimamu ne ko cogoya foyi tɛ yiri in na ne tigɛli tɛ ka ne ka yiri to a nɔ na ne ka n ka boliw bato aw yɛrɛw k'aw ka bato kɛ i n'a fɔ cogoya min na aw bɛ bato la ne ma deli k'aw ɲininka k'aw ka fɛn in tɔɔrɔ aw bɛ misiri wuli ne ma deli ka kuma aw bɛ layila kɛ ne ma deli ka kuma o cogoya kelen na a y'a to ne fana ni n ka boliw aw ka to yan ne bɛ n ka ko kɛ n sago ma aw yɛrɛw b'aw ta kɛ aw sago ma Soma Marshal ne ka kuma tɛ ala yɛrɛ de ko ten dugu kɔnɔ ni ala ko ta bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ an bɛ wuli k'o de kɛlɛ kɛ ala tanama ko o dɔ ye bolisɔn ye o dɔ ye josɔn ye o n'anw ka diinɛ a tɛ bɛn n'anw ye dugu kɔnɔ an bɛ wuli k'a kɛlɛ kɛ anw ka kuma tɛ k'a da i tulo kan yiri in a tɛ sini si imam Soma den n'a ba bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ setigi ala ye kɛ i n'a fɔ aw silamɛw yɛrɛw b'a fɔ cogoya min na ko setigi ye ala ye nka ala ye bɛɛ ni taamasira de yira i la sanni i ka na diɲɛ na ne ka somaya ni o sira de tagama o de bɛ ne lafiya o de bɛ ne tanga ka bɔ ko caman na ne ko i ka sira mun b'i tanga ne alimamiba bɛ dugu kɔnɔ ne ɲɔgɔnna moriba bɛ dugu kɔnɔ k'a fɔ ko ne sigiɲɔgɔn Soma ye ko bɛ ka ko kɛ dugu kɔnɔ mun ni silamɛya diinɛ tɛ bɛn ne bɛ wuli k'o kɛlɛ kɛ alimamu a tɛ bɛn Soma ka kɛ n kɛrɛfɛ alimamu n tɛ jɛn n'a ye n ka dugu la alimamu n tulo b'i la nafigiya bɛɛ kun de balawu ka bɔ a la ye alimamu ne ko i ye moriba ye fɛn b'i kun wa i jɔyɔrɔ la wari b'i kun wa Soma Marshal tiɲɛ de ka di ala ye n jɔlen filɛ nin ye dɔrɔmɛ a tɛ n kun n nakun ye yiritigɛ de imam naam ne bɛ se ko la wa an ka boliw bɛ se ko la awɔ maga i pɔsi la i k'a lajɛ mun b'a kɔnɔ i bolo don i pɔsi kɔnɔ i bolo don kabako Soma Marshal depuis kunu fo bi dɔrɔmɛ tɛ ne kun nin ye joli nin ye 1000 de wa alimam tant que nin yiri in jɔlen don yan ne ka yiriba ne Soma Marshal ka yiriba tant que a jɔlen don yan ni nin yiri nin jɔlen don yan limamu diɲɛ don o don n'i y'i miiri wari hakɛ min na n'i wulila sɔgɔma i bolo don i pɔsi la i b'a bɔ i kun na Soma Marshal i ka kuma ye tiɲɛ n bɛna mun f'i ye ala sɔnna tala yɛrɛ de ko ten ne ka kuma ka tɛ dɛ ko yiritigɛ k'a bɛna ne ja ye yiritigɛ a bɛna ne kungo ye dugu kɔnɔ tubabuw bɛ yiriw garder walasa a kana tigɛ mun na walasa san kana wa ni san nana balo bɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire bɛ cogo di samiya ni tilema ko t'a la san kuru 12 san de bɛ n'a ye Laginɛ bɛ cogo di yen bɛɛ yiri de sabula olu ma yiri tigɛ ayiwa yiritigɛ nafa foyi tɛ yiritigɛ la i y'a fɔ cogo min na yiri a bɛ to yen ka d'a kan silamɛya yɛrɛ ma yiritigɛ fɔ
Tuma Marshal. Ne bɛ taa. Yiri a bɛ to yan. An si kana yiri. Ayiwa Imam. I ka bato kɛ. Ka hɛrɛ fili. Jɔn bɛɛ n'a ka bato kɛcogo. Alhamdulillah. Salam alaikum. Wan tontoy. Anke. Kiribidi. Anbara. Ba. Wa. Mo. Wa. Imami. Ah. Ko in bana ko. Denmisɛnw bɛɛ de b'an kɔ. N y'a fɔ dugu denmisɛn bɛɛ ye. Ala bila koro n y'a fɔ bɛɛ. U b'an kɔ koyi. Halisa n bɔra k'u to sifinso la yen. U n'u ka besew an'u ka marifaw. U b'an kɔ koyi. U ko ko n'a kɛra fɛn o fɛn ye bi. Kulu kɔni bɛ kɔ sa o. Denmisɛnw ma kɔ jamana kɔnɔ. Mami o tɛ ko ne koyi. Kiribidi. Yiri tigɛ man ɲi. Alumi. Ko jiri tigɛ man ɲi wa? Kiribidi e yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la o. Wari b'i kun. Jɔ e yɛrɛ bɔli jɔ. Wari ani wari cɛ an b'o kuma dɔn. Wa e mago bɛ joli la? Hali ni ne 200 sɔrɔ nin na mɛ o bɛ diya ne ye. 200 dɔrɔn? 200 n'o sɔrɔ o bɛ diya ne ye. Ka to Kiribidi i bolo bila i kun. O cogo la wa? Ayi i jɔ fɔlɔ. I bolo bila i kun. Attends, e m'a f'i ye wa Kiribidi? Va. Nin diyar'i ye dɛ. Ani yɛrɛ ko. O Kiribidi n bɛna kelen f'i ye. Don o don n'an ye yiri tigɛ i tɛ nin sɔrɔ bilen. En tant que yiri in bɛ yen diɲɛ don o don dugu jɛ o dugu jɛ i ma n'i bolo bila i kun i bɛ bɔ ne 200. Kiribidi i ka sɛgɛn banna koyi. Imami. Jawala wari ko bɛ komi ne kɔni o jɛ ka di kojugu. Imami i ye min fɔ o don koyi an ka jiri an k'a to yen. Yiri in bɛ to yen. An ka nin to yen fasa ye. Alimami jiri tigɛ man ɲi koyi. Jiri kɔni jiri bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala ka nɛmɛ bɛ yen o ala yɛrɛ kuma ka ɲi. Ko yiri bɛ yɔrɔ yɔrɔ san tɛ kɔ tigɛ sanji bɛ suru de wuu. E mɛ kɔfɛ jamana min ye wa a bɛ jan ka mali damu na dɔrɔn don jiri tɛ wa. Yiri tɛ o jiri don de b'u fɛ e ma yali kɔngɔ tɛ y'u fɛ yan. Yiri de ka ca. Alimami. Ja jamana. Ayi nin ta ye o. Nin ta ye. Fasa ye. E bɛ se ka taa. Ayiwa a kuma ne sera ɲini. N'a fɔ ni denmisɛnw m'u kun bɛ sira fɛ. Na fɛn foyi. Nafa tɛ yiri tigɛ la dɛ. O bila. O tɛ kɛ fiyewu. O tɛ ko kalama. Hali sini yiri in tɛ tigɛ. To yen. Kɔrɔkɛ e nana. Awɔ n sigira sisan. A ni ce. Nba a kɛra cogo di. Kɔrɔkɛ mɔgɔ dun mana wari ko f'e ɲɛna kuma o kuma wɛrɛ de don. Kuma sa fa ɲɛfɔ ka na. Ne dun mago bɛ 2000 de la. Awa jan denmuso ni ka silamɛ furusiri tɛ sini ya. Tɛ sini kɔrɔ kɛ. Awɔ. Mɛ n ka fini bɛ atelier la n bɛ taga minɛ ni 2000. N mago bɛ 2000 de la. 2000 dɔrɔn wa? 2000 dɔrɔn. 2000 dɔrɔn? 2000. N y'a mɛn. To bisimila. Ŋaniya siri. To bisimila. Ayo sɛgɛ. Karamɔgɔ mun kɛra? Non, o tɛ se ka kɛ o. N bɛna mun f'i ye. Yiri in bɛ tigɛ de. Yiri in bɛ tigɛ a tɛ si. Ni yiri sira o kɔrɔ ko ne tɛ alimami n bɛ taa karamɔgɔ ɲininka. Yiri tɛ si a bɛ tigɛ. Mun yiri ko kɛra? N ka bese bɛ yan. Taa bese ni jeli labɔ dilan kɔrɔ ka na. Yiri tɛ si bi yiri bɛ tigɛ. Mun bese labɔ ko kɛra? N bɛnna bɛnkan mun na a ma bɔ a sira fɛ. Yiri bɛ tigɛ de. Ayi ne kɔni tɛ taa. Ni yiri sira ni m'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. N ko de yiri tɛ si. Mun yiri ko kɛra? Ni yiri sira bi i ka tigɛ na alimamiya la i ka tigɛ na karamɔgɔ. Yiri ko ni wari ko olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. I kan ka bese bɔ ka di yan. Ayi ne tɛ bese labɔ. Walahi n bɛ kali yiri tɛ si. Karamɔgɔ. N ko yiri tɛ si bi. Bi ta ma nɔgɔ. A tɛ si bi yiri bɛ tigɛ de. Bɛnkan a ma waleya. N ka bese ta ka di yan. Bɛ taa di. Ayi.
dabaliya bɛɛ banna pewu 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 e wari ko ni yiri tigɛ dɛ bese ko o di urudi kelenw tɛ ka ne cɛ kɛlɛ wali nasibi k'a kɛlɛ ne kɔni dabaliya banna koyi jɔ ne bɛna so kɔnɔ Suma Marshal. Imam. Hey. Di ko ni yiri tɛ si. A yiri tɛ si. E yɛrɛ de b'a fɔ ko diɲɛ dugu dugu jɛ ko ne ni n bolo don Bamakɔ ni 1000 yan. O ne dugu jɛra n bɔra faji la n ye n bolo don ma 1000 ye. Imam. Donc ye n janfa yiri bɛ tigɛ. Yiri fana bɛ tigɛ tuguni. Fura foyi t'a la saraka t'a la. Imam. Yin kalinga bolbala cɛ o cɛ magara nin yiri in na I ye mɔgɔ o mɔgɔ bila kana maga nin na a tigi bɛ taa lahara yiri bɛ to a nɔ na fanga o fanga b'i la ka ne Soma Marshal kɛlɛ a fanga kun y'i kunu fanga ye sabula I bɛ na yan o don o ye nana nakan min na I kun na bɛ Ala ko kɛlɛ de la fanga kun b'i la n'i kun yiri tigɛ a dun foyi kun tɛ maa sɔrɔ sabula I ni limaniya de nana Ala ko limaniya I ni o de nana dun ne m'a f'i ko Soma den n'a bɛɛ b'a dɔn ko Ala bi ni kun b'a dɔn k'a don I limaniyalen kɛ nka e bana ka yiri tigɛ sabula wari ko don I nana bi k'i bɛna kɛlɛ kɛ Ala ko kɛlɛ tɛ koyi wari ko kɛlɛ de don wa Imam I tɛ se ne na bi koyi wa mɔgɔ t'i bolo min bɛ se ne ka yiriba la Soma Marshal. Jo b'i bolo sabula Ala ko kɛlɛ ani nafolo ko kɛlɛ tɛ kelen